الحمد لله رب العالمين، وصلوات ربي وسلامه على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي الله تعالى تنوك على بركة soli ani kisi ani nema ani barka ka nyinala faka ka kiraka sallallahu alaihi wasallam anaka sudungo anaka sahabasan mum ani mo tura nona fogata sal kama joduma alakan soro kiram bantunyu mau cela limania alaka jidi anjurumu alaka yafa lawan kunyuma alaka di amma alakan kan horian ka watasma kono dunima alaka bensimanda maketa ani fota ani ngani asrita bela jenena alakan ngakuma kalawan la ilaha illallah alakan noyam bay dumu amijiya into munun tara alaka yafoma ku kaburu noro amita dumu na alako kanga dona kunandi alaka kurane kama noroi alaka kama barkai alaka kama kandai alaka kama jurumu yafai ya rabbal alamin alau ta'ala bi yafa jamakulu munuma ya rabbal alamin alaka ni jamakulu soro acela ala be hina jamakulu mununa ya rabbal alamin ala kan jamakulu soro acala ala be aljanna layruta jamakulu munu ya rabbal alamin ala kan jamakulu soro acala ko fe kene am ya allah taala de ala ka kene ya sabati bela jenin ami sura min kono suratul anbiya nabi nyumam ko fasuran ay ayayin damine kasi aya wolum lam ode bena kan wuli yoro bi kanyini Allah subhanahu wa ta'ala fe akam ben sema keta ani fota ani duskona siri bela jinina alaka baranunun ke alaka mabarai alaka saraka aljina ya rabbal alamin. Na'am. Wa ma arsalna qablaka illa rijalan وما أرسلنا قبلك إلا رجالا ألو تلقوا كلمة تشيدون تشيكا كونكرانيا فاكا تشيدين ننبك تشي ني علامة تشيدين تشيكا كون إكرام محمد عليه الصلاة والسلام نا إكرا تغمت موت ما يسولي تشيكا صلى الله عليه وسلم كرا كيساني نما باما أكو بخيلو دي ماي ما من بالا لكرا تغبي فوا كرفات سولاكا وكرا كوكوالاكا دنغبي ماكام ما من بينو نكرا تغفورا كرفات سولاكا وتما ولا سانغنا كب بخيلوي أنجلا جاني كرا تغفورا تما وتما أنغا سولو چايا بنياني كروتا دبي سورو ألا ولا سانغا كيسي غبو دنغنين كام نكرا تغفورا تما وتما أنغا سولي چايا أكام bunyani krota de sorala wala utala ko kalima chirin chika konkranya sallallahu alaihi wasallam kadam nuhu na fo na sekira yere ma alaihi salatu wassalam fo abeka ke chei obayira ka fo chirin munun chira musotala chirin munun chira wa jinautala alai chirin fo fenchi abekara chewi alai chirin fo fenchi abekara chewi musomachi wa jina remachi. Wama arsalna qablaka illa rijala ni Allah ta'ala machilike ka kon ikranya sallallahu alaihi wasallam chiduna illa rijala fonga chidin nununga chawyi nuhi ilaihim me wahyu kanchi katauma nuhi ilaihim ni Allah ta'ala bikuma ufe fasalu ahla dhikri Allah ta'ala ko kauka hakli jigim bagaw walima donin kelaw munum be aw hakili jigin alala munum be alata fo awi kaka olu nyininga aku nyininga wati juma in kuntum la ta'lamun na suraka fo awtadum ay donin ngelaw nyininga ka dine masalawla ay donin ngelaw nyininga kawla kuna foni
ay doniŋalaw ñininga fenati fe min do ka diina kuñela u kawla doniya u kaw bilasira in kuntum la ta'lamun na ya soro ka fo aw ta don nini kama ibe nin jogo in soro an ga doniŋala temelin bawla ka damne imamu shafi'i kata si imamu maliki ma kata si ahmad bin hanbali ma kata si abu hanifa ma ani doniŋala jeturaw doniŋala munun donani doni doniŋala munun donani alañi sirañeyi ebe ta soro yanu ka doni soro u ye ñiningali de caya ibn abbas radiyallahu anhu ako ale doni soro ni fen sabay a fen saba dola kelenyi o ye ka ñiningali caya fena te fen mun don ibn abbas ako ale doni soro ni ñiningali camai ma o kuma na te fen mun do abe doningala do ñiningala wala ale ka ñiningali lañini jumai ka ñiningali ke fena te fen mun don walasa no jaabi dirama ka jidi doniya la ñiningali ke kundeni i ka ñiningali ke fena ni ila doniyara labi nafa walima i ka ñiningali ke fena mun bi nafa i ka diine la nga ñiningali munnu be a nafa te si ma i ka diine la ñiningali langolon a ñiningali dɔw yɛrɛ kɔrɔbɔ ñiningaliw ye nunu ye fili ni mankan nga ñiningali mun be kɛ sababuya ye ka i bɔ i ka diine fili kɔnɔ ñiningali mun be kɛ sababuya ye ka i la dɔniya i ka diinɛ la masi man ka maloyaw la hali kalandenw ka i to kilasi kɔnɔna la ni maloyara i ka karamɔgɔ ma i tɛ dɔɔnin sɔrɔ dɔnikɛlaw y'a yira maa fila bɛ yen o tɛ dɔɔnin sɔrɔ maa mun bɛ yen n'a bɛ maloya ni maloyara ñiningali la ni maloyara dɔni ɲinini na e kɔni tɛ dɔɔnin sɔrɔ cogo si ka to ka ñiningali kɛ a bɛ dɔɔnin de jidi ka to ka ñiningali kɛ a bɛ dɔɔnin de kurakuraya ka to ka ñiningali kɛ a b'i labɔ fɛn kura kan dɔɔnin na i tun tɛ fɛn mun dɔn an ye imamu ahmed ani shafi'i ka kunbɛnɲɔgɔnya u ka taama kɔnɔna la an y'o baro lakali aw ye ka yira k'a fɔ imamu shafi'i rahimahullah imamu shafi'i rahimahullah a bɛ fɔ sahabaw ma radiyallahu anhum maa minnu tɛ sahaba ye a bɛ fɔ olu ma ko ala ka hinɛ olu la munna ka d'a kan ala yɛrɛ de ye diɲɛ a y'o fɔ sahabaw ma wa dɔnikɛlaw ko n'i bɛ sahabaw tɔgɔ fɔ ala ye diɲɛ mun fɔ u ma n'i b'u fɔ o diɲɛ fana fɔ o tɔgɔw kan laqad radiyallahu anil mu'minin ala ko k'ale jɛnna sahabaw de ma minnu lim ala ko ka jɛnna sahabaw ma sahaba minnu tun bɛ kira nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam minnu limaniyara o ye sahabaw ye nka maa minnu tɛ sahaba ye k'a daminɛ imamu shafi'i ka na fo o n'a ɲɔgɔnnaw dɔnikɛla nana sa ala jɔnɲuman nana sa sahaba ninnu kɔfɛ a bɛ fɔ olu ma ko ala ka hinɛ u la nka dɔnikɛla dɔw b'a fila bɛ fɔ baasi t'a la nga ala ye mun wele ni mun ye an ka o bonya da o kan an ka o wele ni o ye hɛrɛ b'o de la o kama imamu ahmad rahimahullah ani imamu shafi'i wulila ka taa dunɔya la imamu ahmad fɛ yen mana mun nana imamu ahmad fɛ yen imamu ahmad a ye shafi'i jɔyɔrɔ yira ka kalandenw na nin ye dɔnikɛla ye ala ye sɛbɛnjɔn don dɔnnibaa don ani bonya ka kan o tuma nin dɔnikɛlaba in de b'an fɛ dunɔya la bi o y'a sɔrɔ olu ye shafi'i tɔgɔ mɛn ka kɔn a nalen ye imamu shafi'i nalen imamu ahmad ye dumuni labɛn ka d'u ma imamu shafi'i a ye dumuni kɛ fo ka fa a tilara ka da ka sunɔgɔ wa kalandenw ye mun jati minɛ a la k'a taara fajiri seli ka sɔrɔ seliji t'a la dugu jɛra kalanden ninnu nana imamu ahmadi ma o ko ahmad bin hanbal i ka dɔnikɛla min mankutu i ye a ka ala sira in fɔ cogo min anw y'a ye cogoya mun na nin tɛ dɔnikɛla jogo ye dɛ dɔnikɛla ka dumuni kɛ k'i fa tewu dɔnikɛla ka su bɛɛ sunɔgɔ a tɛ nafila seli dɔnikɛla ka taa seli fajiri la seliji t'a la anw ma nin faamu u ye nin mun fɔ imamu ahmad bin hanbali imamu ahmad bin hanbali jigiya ɲuman ta ka ɲɛsin shafi'i ma an bɛɛ kan ka kɛ ten de ni fɛn dɔ bɛ maa kun kan yanni ka a tigilama jalaki jigiya ɲuman ɲɛsin a ma fɔlɔ jigiya ɲuman ɲɛsin jalakili ɲɛ n'o kɛra sitana tɛ se sɔrɔ i kan imamu shafi'i ko imamu ahmad bin hanbali ko kuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ aw ma faamu nka a y'a to ne yɛrɛ k'a ɲininka i bɛ taa sɔrɔ a ye nin kɛ ka da kun dɔ kan ne t'a dɔn ɲininkali bɛ kɛ sababuya ye n bɛ dɔnniya kura sɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ la imamu ahmadi y'a wele ka na a ko shafi'i ninnu ye nin de fɔ k'u ye dumuni kɛ k'i fa
iklara ka ida imashu jo iman nafla seli itbulla ibora kata fajiri la wa ima iseljita imam Shafi'i mundi jabila ni imam Shafi'i tumani ndi wallahi utunde ni dunia infana soro ngani ngalle ala suma imam Shafi'i ko akonni ya yin dumini ke kanfa ma ke gansana nya ke kada kunika ako yo kunjumai imam Shafi'i ko nenna na efe i ala yisran joni i limaniya joni ne ba do be balo halala de la wanya kanu ngan kono faika halala duminina o kamben kono ngatoti o kafsa ngadoni dun kongo kata mine ngata dumini ngerore ayini fokoni ni kama nyin kono fa duminina uya foli mun ke ko shubes nogo imam Shafi'i ko ako kira ka hadisa do tumin alayhi salatu wassalam hadisain ale shu bede ka be ka miri abena famia jumembo hadisaina mogo ya ale de ka be snogola ale tunte snogola de at me miri de la fajiri yera tumini ngateme kale to miri la hadisaina fajiri tumini ngateme kale dalentu ubola be snogola kasurale be miri de la abena famia jumembo hadisain kono abena hadisain famia chogodi ale mashu snogode wakale ya don o siga talela ko doni nyini fasamantiya ka bunga teme shu nyana mayali kan kada mun kan ko kada ga shu nyana mayali baraji be sega nyana maya baga doronima nga doni nyini fasamantiya na baraji be segi ma waro dima ne be doni nyini men yere nafala akla ka islamé o nafala nga ne sella baraji kele ndorone tay ode kama ne yere sola ni kiraka ni hadisain doni nyini ni walma no familiali ka shu fe nan flaseli toy ne boli mun ke kata fajiri la kasoro maseljita ako ne malo araw madi nta fe ka oblade nta fe ka au segen ne bi dunoya de la fajiri fe ka wuli ka da kongo ka aw lawli ay jidiyan ne bolo o sengende nyaw gashi sigi ne ni selji mun dara safola o selji kelemeni la wa meta fajiri selnoy ni yoro ni la imam Ahmad bin Hanbal afana famia kurasoro muya la sama nyiningali de ala sama utuma ala taala ko fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun aw kana malu ya dine la nawti fon fendon ay mano don ngela wala aw ka nyiningali ke ulu de bawla donya la ulu de baw bo fli kon nala ala ka don barkali ndam naam wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at-ta'ama wa ma kanu khalidin wama ja'alnahum jasada ni alama cide nunun ke farsugo tigiye la ya'kuluna at-ta'ama ka fokuti dumininke ni alama cide nunu ka fokunyu ke farsugo tigiye tin kuti dumininke aish o kuma korai ka fo ni ala cide nunun danga cide undo nyu cigata awma farsugo tigiu do aw nyogonaw do we dumininke ina fa be dumininke chugumi kadaka kafiru tumekawa kwa kira la sallallahu alaihi wasallam chidenyi ka la jabe yala la suku kono ina fami yala la chugumi ka la jabe duminina ina fami duminina chugumi ka la jabe minina ina fami minina chugumi aw me hadama dia bara mu ga kira bala ko ke wa rabbi alau taala ko ka do awere nyogona de do jinete melekete ma ke adama dinyi ka fo farsugo bala kati dumininke ne ya dande ka ke chidenyi aw na be kelenyi nga fasamantiya mumbe akan aw yoro o e chidenya jaladi nonte hadamadin do ina faawi hadamadin chugumi aw be dumininke chugumi abe dumininke ti aw be mininke chugumi abe mininke ti ne ma danga ke farsugo tigi yetin ka fo la yaquluna at-ta'am ka fo ne ka chidon te dumininke kella chide nunun be chidonyi chide nunun be dumininke lawi aw yere be chugum na chide nunun meti wama kanu khalidin wa chide nunun make dumen bay jiyan kono aw be sa chugum no fana be sati nabi nuhu alayhi salam ala ya la kali ay san keme kononto ani biduru ko balo san biduru de aje san bakelena
ngania la je chogo do la ba foko santan ya jen san bakelena kada kam muna don ngala ko Allah taala be cidon ci wati muna ba soro shi sira san binani o san binani faraka san keme konontoni biduru kan san joli ya jen san bakelena santan ngannuhu be mi nuhu mafatuwa nuhu masawa min daraw ka cide mun dara ka matawa min fana daraw ka matawa wa ka dawo be sa chogo mun cide nunu fana be sati aw re nyogo nawdu aw be duminin ke chogo mo be duminin keti aw be minin ke chogo mo be minin keti aw be sa chogo mi fana be sati aw nyogo na hada madondo ni ala de uci kana awma kan ngaci do da kula se awma na'am thumma sadaqnahum ثم صدقناهم الوعد وقفني على تعالى وچنتيا وكلايدو كان ني على وچنتيا وكلايدو كان ني على وچنتيا لايدو كان وي لايدو كان جمعي على تعالى ko kaba ka cidon deme ala ba ka cidon deme o laydu kan ala yo centigiya ka ciden bay gelaya bi bunya cidon kan la jarabi bi bunya kan ngako ko laban ala ka demedi aw may ciden do ko mawi kanto ciden yerema mata nasrullah gelaya bunya ka bunya oli yere ko ciden manne ko ika ala nyini ngademe mina wati jumendi ala ko cire makafu ya ala inna nasrallahi qarib afu yo ko ala ka deme gasuru hal wati jayrete wa ala deme min layru ta ka cidew nyi ala ko kayo layru kayin centigi ayo layru kayin dafa ala ya ka cide mbe deme ala ma ka cide shilla bla ko mawi fo mun diar ala yo kake ina fo zakariya fagali o jara ala yo Yahya fagali akoma yahudiya fe o jara alai ala maka cidin shi to yini no faka deme aya bela jeneni deme kasega dinayin korota kasega dinayin yangan ka Allah taala tafo nala ka deme tunde kiran no fe sallallahu alaihi wasallam kabini kira ka dine la se kuma utumafa kada ka yi fere betge kira mi se ga faga chugomi we maubla kam mausara nimma min saraka kirafa nyame keme de bidima o dunya soro nyama kelen valeri abe na fo mobli daka wana mumbambulu nyama kelen valeri kanga beoma o bella blara ni musaraka kirafa abe dima o klara ka plauna benkira kama do tale do jole meso sanfe a gabakuru ne babulu uye nyogon ka kira wele kana koni kira nana o kuma e mumme sanfe ka sigilen to duguma iba na to riona ka gabakurun jigaka uyo mulla be Allah taala e ci don jibrila data fo kira e kana sigiro ina de plan do la bene mi kama ala ka demelu nala ka demente nyang masro e kira fa sallallahu alayhi wa sallam summa sadaqnahumul wa'd o ko feni Allah taala e ngaci don nyu ukallayru kan centigiya ni layru kan mun tawye ni ala ya centigiya fa anjaynahum ni ala yu kisi wa man nasha'u ani mamu ni dia mamu ni ala dia ciden nunun qabla bawla nyulu fana kisi wa ahlakna al musrifin ni cenin kala qulu halaki qulu tu halaki bajila na'am laqad لقد أنزلنا إليكم كتابا لكيك علي جينينك أو كان قرآن لا كتاب منفر المراد به القرآن لقد أنزلنا إليكم كتابا جناني الله تعالى كتاب جيجي أو كان فيه ذكركم أو كقرطاو نكبنيا باكنو أي فيه شرفكم أو كقرطا ana ukabunya abesroni alquranedi
aw ka korota ana ka bonya abe soro aw do donina alqur'ane de la wani ala yo qur'ane jigi aw ka fihi dhikrukum aw ka korota ana ka bonya obe soro qur'ane ni la wal manaidia afo aw wajulinan aw blasralilan o ya alqur'ane ni ala ya waju aw wajuli mun fora ala fe obe soro qur'ane ni kono ala do ya wajude هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما إلهكم إله واحد وليذكر أولو الألباب أجينا دي كان لسران كان بلسرا ناي منديا لمنيالا ناي منديا أتوي ناتشندو قرآن جينا كوا على يرو تشندو أكونو كما يتشني وديرا مبارا دي كما وأمبو يانين دوني القرآني nayi qur'ane don bunya fenyi mawo mai dogo do ala labi korota mawo mai dogo do ala labi barka do ila mawo mai dogo do ala Allah taala bi bodadi majena wal kiyama don joro belebele itaye ala kan sura jama kulu chala afala taqilun ala ko yala hakli tawlawa o te hakli soro aka bunya be soro fe munate bunya nyino ladi abe bunya nyi fe wala munto e kada munkan fe mun jigina ka awwaju munanna ba fe ka awyira waju ato kalan wala sauka wajudi abe aw yara wajuni fe wala jumay alquran ko fe afala taqilun yala hakli tawlawa na'am wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin wa kam qasamna min qaryatin ala ko jamakulu joli joli bein walma dugu joli joli bein kam huna al khabariya ala ko jamakulu joli joli bein jamakulu munumbala jamakulu joli joli bein jamakulu munu qasamna min qarya ni ala yolu kari kari qasamna ku kari kari ku halaki كانت dugu min tun kɛra zalima tɔɲɔninkɛla ye ala bena fɔ an ye ko dugu camanw de tɛmɛna ale Allahu taala ye dugu minnu halaki k'u karikari k'u halaki k'u ban a y'u halaki ka da mun kan kanat zalima ko tɔɲɔninkɛlaw de tun do dugu yɛrɛ tɛ tɔɲɔninkɛw nka kɔnɔsigibagaw de ko do manamuna lamma tajabbaru wa tagaw uyedan sago ka korota kabba alata maka ala ka cidun galontigiya ka ala galontigiya kabba ngalimanya alala uyedan sago tumami ka tonyonin cia dugu kolo ko kan tumami ala taala yube halaki ay nuhunga jamalaje uga ko labana muma allabana halaki dema ay solhu ka jamalaje uga ko labana muma allabana halakima ay luti ka mogo laje oluka ko labana muma o labana halakidima manam mina wajura ku blasira ubana ka kafa kayada ka keba foko damasatula ka keba fo tisran foyni Allah taala jibrila blakana kamando dugu jukoro ka dugu kolo korota kata nayi sangolo kan fen munun beyin u klobe dugu kolo ka fen kashikana o ko fe ala jibrila elema kaka duma kolo nye ka koy ka koka nye yana ka yelema Allah taala ma hakiya mu medu kolo sanfe o wati na nubana alala o yorobbe ubeddamana tasma ala yo takabot jahannama di kono ku bekiru nai kasoro ku halaki muyala suma dan sago ni tonyoni wabe ni chogo ina mawo makafara kabang ala tama ni layro kele ne tale nduinye ngakira manton nganga ala barkada manton to halakirani fenwo fenyi a chama be kira mantona sallallahu alaihi wasallam kira de ala deli ala kanani manton be halaki nyongo fe ina fo yim manton temelo halaki chomi halni ala taala be nyangata yira kira mantona be ke dugu do la te ke dugu do la nga folo ala ko taddo be natun kira jembe de be halaka sababula jembe de tumi halaka sababula angala barkada
tonin do be ga ka dugolo sanfɛ ni nin duwawu tun tɛ bi ɲanguma tɛ ni n'aw sɔrɔ yan sariyaw b'a la k'a fɔ tɛ dugukolo sanfɛ bi maa fɔlɔ tɛmɛlenw halakira n'a baara kɛli sababuya ye nka bi a maloya ma kɛ anw yɛrɛ la tuguni dɛ f'an tilara k'a kɛ sariya ye ka tila ka autorisation di a baarakɛbagaw ma o k'a kɛ dugukolo sanfɛ ko foyi t'a la wallahi ala muyonen do inna allaha la yumli lidhalim hatta idha akhazahu lam yuflitu ala bi tɔɲɔninkɛla dansagokɛla hakilla ko ala ɲɛntila wa ala bi ma kɔnɔ di f'i ka taa janfa tɔɲɔni na tuma min i ka taa janfa dansago la tuma min fo tuma min a ka bila i yɛrɛ hakili la sa ko ala ɲɛntila n'a bilari hakili la o waati de la ala bi halaki ala ye dugu fɛn o fɛn mu halaki dansago de y'a suba ala ma bagaw ma o halakira n'u ka jurumu sababuya ye o halakira n'u ka dansago sababuya ye wa ansha'na ba'daha qauman o dugu halakilen ninnu kɔfɛ ni ala ye jamakulu wɛrɛ naati akharin jamakulu wɛrɛw ni ala ye olu bila jamakulu halakilen ninnu kɔfɛ maa minnu halakira u taara jamakulu wɛrɛ nana maa minnu halakira u taara ala nana ni mantun wɛrɛw ye wa k'a bɛ nin cogo in de la a ye ala ta kɛ walima ka ban ala ta ma ala k'aw bɛɛ halaki ka bɔ yen aw ɲɔgɔnna wɛrɛ ka sigi aw nɔ na ka ala ta kɛ ala k'olu to dugukolo kɔ kan naam فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون فلما تمنمي أحسوا بأسنا ننص من على كان ينغتان نليلا إذا هم منها يركضون ويرب إبو يوبالا كبولي على كان ينغتاني ويدان سبو وواجورا ومامي ويالا كوتا وواجورا ومامي ويالا كالونتيجيا وبلاسرالا ومامي يربويا نكافريا كما ni ala kota ka dansago kololo min b'o la o kololo natɔ dɛ ni dansagokɛla ninnu de ko k'u b'a la ka boli u bɛ boli u ɲɛ bɛ ɲagata ɲatɔ la n'aw tun limaniyara ala la ɲagata in tɛ na n'aw tun sɔnna ala ta ma ɲagata mun filɛ ka na tun tɛ na nka alaw taala ko n'u ye sɔn min sɔrɔ ala ka ɲagata la n'u y'a ye tumana min na ɲagata bɛ ka na idahum minha yarkubun i b'u ye ka boli ka bɔ ɲagata in tɔɔrɔ ɲɛ naam لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون كبولي لا تركضوا على كوكنا بولي أو كنا بولي فيو أين لا تركضوا أو كنا بولي واتي تارا كدنجي وارجعوا أي سجين ila ma kata fema utriftum fihi awla damun tarafemuna de yani halaki in kana autume ka damun tani femunu ka ala ko tani oyi o kuma kana boli kata ko luto ay na ka damun ta ola halaki ka usoro ka to kelila wa masakinikum ay boli kana ka du kono aw kana boli nyangata nyende kangadi dara aw yo aw kana boli ñagadanye ay sey kana aw kan nemawma ay sey kana aw ka duma la'allakum tus'alun wala sawbe ñininga nema munu ni ala ya dawma naw bana halakin nalen ko fe naw halakira lahara dun ala baw ñininga ala yi sigoro munu dawma nema du aw bani mun kera ala la o kuma ay sey kana aw ka halaki aw halakilen ko fe ala binaw ñininga ala baw ñininga aw kan nema bela ali ala taala nema mundi awma ay samuda la kawlaje solihu ka jama tumana muna solihu ciraka tuma nyame bora kulula ay mun fuyi ako nyame otuma ayaw dila ja klekele nyame tay klekele aw tay nyame be jita domina makana ta jita wa aw yere be jita domina nyame kana ta jimmi nga aw te jita domi nyame be ta joddugo ma kelengelen be ka sodala abaw saguna nono boala nga akana ta jita do akana ta jita do ye muke
u yɛrɛ dama de fara farala ɲɔgɔn kan ni mun filɛ nin tɛ laban ɲaamɛ kelen o kelen bɛ jɛn tile kelen bɛɛ de la an dugumaw bɛɛ ka jɛn tile kelen na a tɛ laban u ye kuma masiri ɲɔgɔn ye k'u ka jɔn kunnankunin ci ka taa ɲaamɛ in fagali la idh inba'atha ashqaha فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها سولو يواجو أمامي أيوب لسرا أمامي نعمين فغلي قلوم من بالا أيوب فو أمامي وتارا كان نعمين تدمينينا كان نعمين سينفساتك o y'a sen fata tigɛ yɔrɔ min ɲaamɛ benna den kɔni bolila ka taa don kulu kɔnɔ a nɔ na o seginna ka taa fɔ Sɔlihu ye kan y'i ka ɲaamɛ faga k'a daga bɔ an da la ni mun bɛ kɛ o ka kɛ an ka sigi k'a lajɛ Sɔlihu ko tamatta'u fi darikum salasata ayyam zalika wa'dun ghayru makdhub ako ɲaamɛ a satɔ a ye mun de kɛ u y'a yira k'a satɔ ye kulekan 3 de bɔ wa Sɔlihu ko kulekan 3 in kɔrɔ b'a la a y'aw damun ta aw ka du kɔnɔ aw musow la aw denw na aw ka nɔnfolow la aw ka dumunifɛnw na tile 3 dɔrɔn de dilen don aw ma tile 3 kɔfɛ Ala b'a bɛɛ halaki o fɔra mun kɛ minnu siranna olu ka donu kuru halaki b'aw sɔrɔ yan ne kɔni tɛ olu ka minɛnw kurukuru u n'u ka denbaya ka wuli ka jamana yɛrɛ bila ka taa fan wɛrɛ fɛ a bɛ boli mun na a de m'a fɔ ko aw ka sigi ka kɔ makɔnɔ e bɛ boli ka taa ka bɔ dugu la mun na ou bien e dalen tɛ Ala la de walima i sirannen do de tile 3 dafara yɔrɔ min na Ala ye mɛlɛkɛ bila a kana jɔ ninnu ka dugu da la ka pɛrɛn mɛlɛkɛ in pɛrɛnna yɔrɔ min na maa o maa tun bɛ dugu in kɔnɔ a bɛɛ sɔn tigɛra kɔnɔ ka u bɛɛ yuri u kemerekun kan i bɛ t'u ye i b'u digi u bɛ bin yɔrɔnin bɛɛ i b'a fɔ ko n'i y'u jɔlen i b'a fɔ ko nin b'u la nka magaw la o y'a sɔrɔ olu tɛ yen bɛɛ halakira hali minnu tun bolila ka taa jamana wɛrɛ la Ala ye kulekan in don a bɛɛ la k'a sigilen to yen k'a bɛɛ sɔn tigɛ wa a bɛ nin cogo in de la la tarkudu aw kana boli dɛ aw kana boli warji'u ay segin ila ma utriftum fihi kata fɛn ma aw tun bɛ k'aw yɛrɛ damun ta ni fɛn min wa masakinikum ay segin ka taa ka du kɔnɔ la'allakum tus'alun walasa aw ka ɲininka wa bɛɛ ka dɔn ko nɛɛma fitinin mun filan bɛɛ kelen kelen bolo kafiri ta ka jugu a bɛɛ ye nka nɛɛma fitinin mun filan bɛɛ kelen kelen bolo ɲininkali b'a la dɛ summa latus'alunna yawma idin anin na'im Ala ye nɛɛma fɛn o fɛn da man bari alisilamu an bɛ ɲininka bɛɛ la hali i ye si hakɛya ni mun balo Ala bɛ ɲininka la hali dɔrɔmɛ kelen mun n'i b'a sɔrɔ Ala bɛ ɲininka la i bɛ fani mun don i kana nɛɛma don Ala bɛ ɲininka la i bɛ dumuni mun kɛ i bɛ ji mun min wallahi nin bɛɛ ye nɛɛma ye Ala ta'ala bɛ ɲininka la o dalilu ye jumɛn ye kira sallallahu alaihi wa sallam don dɔ a bɔra a ka so kɔnɔ kɔngɔ de y'a labɔ kɔngɔ danfɛnw la so hɛrɛ ma kɔngɔ de y'a labɔ a ka so kɔnɔ kɔngɔ de ye kira labɔ a tun bɛ se ka Ala deli ko kɔngɔ kana minɛ kɔngɔ ye kira labɔ sallallahu alaihi wa sallam a ka du kɔnɔ balo kelen tɛ yen kɔngɔ dun b'a la kira ye mun de kɛ a hakili jigira Abubakiri la radiyallahu anhu a burankɛ a bɛ taa o fɛ yen walasa a bɛ se ka dɔ sɔrɔ o fɛ yen k'a kɔnɔ lahinɛ cogo min kira ko k'a bɛ bɔ ka taa Abubakiri fɛ yen ani Abubakiri fana kun bɛnna sira la kira ko Abubakiri ma mun y'i labɔ ne yɛrɛ tun bɛ ka taa e de fɛ yen dumuni kelen tɛ ne ka so kɔnɔ bi Abubakiri ko kira mun ye labɔ dɛ o kelen de ye ne labɔ dumuni kelen tɛ ne fɛ yen n fana wulila n bɛ ka taa dumuni dɔ de ɲini o yɔrɔ bɛɛ u tora o la o ni Umar bin Khattab fana ɲɔgɔn kunbɛn soforokun na Umar bin Khattab kira y'a ɲininka ko mun y'a labɔ Umar bin Khattab ko kira ma kɔngɔ de ye n labɔ n ka du kɔnɔ dumuni tɛ yen kɔngɔ bɛ n na subhanallah ninnu saba de filɛ nin ye ka ɲɔgɔn sɔrɔ
an kare kono na la balo tanya sababu la kongo sababu la ha nunu ala gamma bawi de kira ko sallallahu alaihi wasallam sahaba kedo tumi kanga taw kan nago foro kono anga taw sahaba ken fi utara o sahaba ken fi yoromi utara musori soroi muso yimala kira ani abubakar ani umar bin khattab olu bere nalendo muso yi nisodia ko kumbe ni belebele baye olu ga sobi de abado dunon kumbe ni tara soro sotigi ti anga biklela ni bita jigi mafi ni tara musori soroi ha muso ga keto de ngayira kumbe chugo ba ira la ga minon che gata so ikumbe chugo bo ira ila kada ka te ni sodia ikoro nyere ba fie vraiment inali majani ngaso muso yi ay kirana ka jamade kumbe ni sodia ka kla ka reason not ke ka duma ay ni minaka ni ndum yani nchekana atara bagan ka balo nyini Allahu akbar o rabbe swaba kay nana ka ba kungo kono kabina ye kira Muhammadu ya alayhi salam ka Abubakar ka Umar doni min tumba kwa ni sodia ko jugu fara yo bla kerefe ara nyine nuko ako ala ya le bunya bi duno munumba ale ka du kono bi aka boni jien duno be ayi ni che sabaka nyugon soro du kelen kono chena yo kuno jale mabi oro ba ma bla daga grinda la de awilla ka ka muruta roni be ka nyeshi aka bagandoma ka bita bagan faka kira ko ama ko ni bita bagan faka jila jam munshin mu bagan mu me ni no ni shimbala kano bagan faka jibi munshina kano fa kadaga niya faka bina di balo gelea ni ma dowere soro na ambe ala minati ngani dowere be muntu yi ofa chawilla taraka bagan nyumani ndo mina ko kantige aya kantige yoro mina ka jeni kana dikira sallallahu alaihi wasallam Abubakar ya dungu va uvarat manamuna jimina aywa kongo kon bana kira ko Abubakar ma ako Umar ma ako angon farade ayin dumini ga alhamdulillah kongo tara ngal kiyama dum ala ba nyini nganina ni nema ya ala ba nyini ngala al kiyama du summa la tusaluna yawma idin anin na'im ni nema ya ala ba nyini ngala al kiyama du utmay jila jabe balon nema muna kolosi ni ngali de ba bekle ngelena iga du ajo halala iga mobili asa halala wallahi ka to fantana la ukafsa iga balu haramuna ika to fantanya la ukafsa ika balu haramuna sahaba muso tumo kangari da uchawi nu chawbe na bo sogoma kata balo nyinina sogoma sahaba muso bu chawla jodala aywa autato fle balo nyinina abegata taka bina aunde nofe otuma ayaw jila jaw ka nyinin taka ke halalai nawma halala soro ayina ambe stawali jien ngokoro nganti sawali jahannama jennin korabada kada kan nautara haramu nyinin kadama ala taala betanya ngatala dal kiamadu farsugo yo buddha farsugo balula farsugo kenda haramu sawabula al kiamadu annaru aula bihi kira ko tasmano de kakam aya jian kono biri baduna duni gacha inyeme doka du jole na ka ba be jora yirba na flo de la inyeme doka du jole na ka ba ayi bolo sigi do kuna kan na flo namara ka jamana na flo namara asigile ma kono o fana ni so de alenu ngan duin jora na flo mona o stranyente alela afle mobili min kono iriba na flo de ni sama jamana war shwene mobili de flabulo atala kamiri ni shila alkiyama do ala dum tanyi ngala de afle ka ga demaya bolo nan folo mina jamana war shwene muna atala ka jorola aka ere da mondoro ori kama chama be ala dili ala tamini
kira ko sahaba do mani ba fa ala ki ka duwa jabi atuyib ta'amaka ika dunta asaniya ni ka dunta saniya ni ya fo alai o appeli melakaw to tare ala yɛrɛ de b'o appel ta wallahi ni kɛra mumini ni dara ala la i bɛ mun don i kɔnɔ a ka sanu i b'a fɛ ka kɛ duwawu maa ye ala bɛ maa min ka duwawu jaabi i ka dunta woloma imamu ahmad bin hanbal rahimahullah a denkɛ dɔ tun bɛ o ni faamaw ka di imamu ahmad bin hanbal nana ka so kɔnɔ o y'a sɔrɔ kɔngɔ de b'a la a ko a ye dumuni dɔ di yan a ye nin de fɔ a denw ye a ye dumuni dɔ di yan u ye a denkɛ mun ni faamaw ka di u taara o fɛ yen u ye buru dɔ d'a ma yan'a k'a dun a ye ɲininkali kɛ a ko nin buru in bɔra min a denkɛ ko a ma ko nin bɔra i denkɛ kari de fɛ yen imam ahmad ye mun kɛ a ko a ye buru in ta ka bɔ n kɔrɔ a ye taa segin a ma ka d'a kan nin ni faamaw ka di n bɛ siran n ka fɛn don kɔnɔ fɛn mun man sanu a y'a ban a la a y'a ban a la ne ma ɲina ibnul bar ale a tun bɛ kangari da muso ye foyi kana don a den kɔnɔ n'a ma jɛn d'a ma hali ni maa wɛrɛ nana ni nɔnɔ ye sigida la a b'a fɔ a ye kana don a kɔnɔ a tɛ nɔnɔ in lasulu dɔn n b'a fɛ n den ka balo halala de la subhanallah ninnu bɛ taa hami halala ɲinini na fo ka se nin degré ma ka sɔrɔ ni maa ye fɛn d'i ma a lasulu la a nana den mun ma halala don hali n'a sɔrɔ ale y'a ɲini haramu na dɔ nana sisan a nana ne sigilen to ka 100,000 d'i ma a fɔ ka min na n'a nana sigilen so ka 100,000 di ne ma ne b'a fɔ n k'i y'a bɔ min ya ne b'o minɛ de o e b'o minɛ a sɔrɔ cogo b'a n'ala cɛ ne kɔni y'a sɔrɔ cogo min na o ye halala ye ne bolo o ye halala ye ne bolo banbadɔ an bɛ fɛn mun don an ka suganti an dun bi an ka kumakan de kɛra haramu yɛrɛ ma sɔrɔ jango halala ni ne t'an ka kuma ye biya haramu o bɛ ka ɲini yɛrɛ de o ti ka sɔrɔ jango halala wallahi maa mun bɛ halala ɲini na bi a man ca dɛ a ye don sugu kɔnɔnaw la dɔ b'a ci dɔ kunna ka na n'a ye a ka sira foyi t'a la dɔ bɛ taa dɔ ka nafolo suɲɛ ka na a ka denbaya balo a la foyi t'a la dɔ bɛ taa riba nafolo minɛ ka balo a la ka du jɔ a la foyi t'a la ale yɛrɛ filɛ nin a ye baara sɔrɔ bangi la riba bɛ baara bangi min na a yɛrɛ bɛ riba nafolo baara la yen ayiwa a bɛ ka sara o la a ye mɔbili san o sara wari la k'a ka du jɔ o sara wari la n'i y'ale yɛrɛ ɲininka a b'a fɔ ko a bɛ ka balo halala la he kungo b'i ɲɛ lahara dɛ mais n'i y'a fɔ a fɛn o fɛn k'a k'a bila a b'a f'i ye k'a tɛ se ko n'a y'a bila k'a ka denbaya bɛ balo cogo di la hawla wala quwwata illa billah e hami kɛra diɲɛ damu ye mun b'i ɲɛ lahara i tɛ hami o la ala kan balo halala la ya rabbal alamin o tuma alaw taala ko ni maa ninnu ma aw kana boli ni ala ka ɲagata ɲɛ dɛ warji'u a ye segin ila ma utriftum fihi ka taa fɛn ma aw la damura ni fɛn mun ye wa masakinikum a n'aw ka du a ye segin ka taa kɔnɔ la'allakum tus'alun walasa aw na ɲininka naam قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين tumana mina halaki nanaw ma qalu uko ya waylana anw ka bɔnɛ ko in taara ka dankɛ ko anw halaki cogo de filɛ ya waylana anw ka bɔnɛ inna kunna zalimin tiɲɛna anw kɛra tiɲɛnikɛlaw ye naam فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين فما زالت تلك دعواهم كن كما كاين كرا وكولي كاين
o ye kumakan jumɛn ye ya wailana inna kunna zalimin anw ka bɔnɛ anw kɛra yɛrɛkuntɔnna ye anw ka bɔnɛ anw kɛra yɛrɛkuntɔnna ye anw ka bɔnɛ anw kɛra yɛrɛkuntɔnna ye ala ko fama zalat tilka da'wahum ko ni welelikan in ma fara ni ne y'u ka weleli yani ni kuma in de kɛra u ka welelikan in hatta ja'alnahum fo ni ala taara u kɛ hasidan bagan dumuni walma fɛn kalen hasida ni ɲɔka a bɛ kɛ cogo min na dɛ ko ni ala taala y'u halaki k'u kɛ ten de hasidu ye ni fɛn ka ban ka dili tigɛ ka ban ka ɲɛnamaya ko ban pewu ko ni ala taala taara u halaki k'a sɔrɔ bɛ nin kuma in kan ka fɔ khamidina u sumalen dalen do u salen dalen do hali u se ka lamaga u sumalen do sawu u jeninnen do tasuma la mun y'a lase u ma u ka ala galontigɛya an'u ka kafiriya an'u ka bamagantiya ala k'an kisi ka bɔ ma ya rabbal alamin naam وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين وما خلقنا السماء والأرض نألو تعالى ما سنغلوني دوما كلودان وما بينهما أنفمموني نيوغنش لاعبين كلنغ كما نألا ما سنغلو دا كلنغ كما ما دوغلو دا كلنغ كما وما adamadenw yɛrɛ dan kulonkɛ kama fɛn mun bɛ sankolo ni dugumakolo ni ɲɔgɔn cɛ ni ala ma da kulonkɛ kama Allahu taala ye sankolo dan a ka bato de ala ye dugukolo dan a ka bato de ala ye bunadamadenw yɛrɛ dan a ka bato de danfɛn minnu ni ala y'a dan ala y'a bɛɛ dan de a bɛɛ ka bato ala m'an da kulonkɛ kama maa minnu b'a fɔ ko diɲɛ kulo ni yɛlɛ ye fili kuma don wallahi kulo ni yelete diɲɛ bato kɛyɔrɔ de sɛbɛ kɛyɔrɔ do wa maa mun b'a fɔ ko diɲɛ dara kira kanu kama fili tɛ tɛmɛ a kuma in kan Allahu taala ma kira bonya bɛ yen an tɛ dɔ nagasi ka bɔ kira bonya la ala ma sankolo da kira bonya kama a ma dugukolo da kira kama ala ma sankolo ni dugukolo da kira kama Allahu taala ye sankolo ni dugumakolo dan ka kira yɛrɛ dan ala yɛrɛ de batoli kama cidenw bɛɛ nana ala batoli de kama sankolo dannaw de kama dugukolo dannaw de kama wa anw yɛrɛ dannaw de kama nka maa mun hakili b'o la o de ka dɔgɔ diɲɛ bɛɛ kɛra kulonkɛ de ye bi diɲɛ jamana bɛɛ la kulonw de ye sanga sɔrɔ ka sɛbɛ yɛrɛ lɔgɔbɔ maaw la ka sɛbɛkɛla dɔgɔya ka diɲɛ yɛrɛ kɛ kulonkɛ dɔrɔn ye a ye diɲɛ lajɛ bi kɛ diɲɛ jamana bɛɛ balo bɛ taa yɔrɔ bɛɛ la ni nalomaya baara da yen dɛ aw yɛrɛ ka jɛn ka fɛnnin dɔ dilan a bɛ boli la o nɔfɛ ka taa fɛn dɔ b'aw ɲɛfɛ bɛ boli la nɔfɛ i b'a ko fatɔ bɛ boli la ko n'a taara yɔrɔ min na a bɛ taa yen n'a taara yɔrɔ min na a bɛ taa yen kulonkɛ tɛ wa kulonkɛ do ne m'a fɔ balontan ni haramu ye dɛ nka kulonkɛ de kɔni do kulonkɛ do k'i ka waati bɛɛ lajɛ filimu filɛ la kulonkɛ do fɛn o fɛn bɛ yen nin nɔ n'a t'i dɛmɛ i dankun n'a bɛɛ fu an k'an janto an dankun na an kana ɲinɛ a kɔ an danna o de kama bato in an nana dɔw kɔ dɔw bɛ n'an kɔ i jilaja kɛ hakilima ye i bɛ ɲɛnamaya waatini min kɔnɔ i bɛ taale yɔrɔ mun na o labɛn don mun na i bɛna ɲɛnamaya in bila i bɛ taa da i ka baara kelen suma la nka n'i tora yan ka ɲinɛ yen kɔ ni yan banna don mun na i bɛ kalaya dɛ ni yan banna don mun na suma t'i ɲɛ dɛ wa an dun fana bɛ taa an bɛ sira de kan ka taa an bɛɛ de taatɔ filɛ dɔw binna sira la an yɛrɛ fana n'an sera an bi yɔrɔ ma an tɛ tɛmɛ o kan an bɛ bi yen yanni bin don cɛ i jilaja k'i ka waati labɛn o waati valeur ka bɔ sanu ye a ka bon nafolo ye a ka bon ni fɛn bɛɛ ye sanu n'a taara k'i to i bɛ se k'a sɔrɔ wari n'a taara k'i to i bɛ se k'a sɔrɔ jama n'a taara k'i to i bɛ se k'a sɔrɔ
ngani wati tara kitu ya banene tsega soro ay wati tonobo ayaw janto wati la jien dungu wati de be an yelema wa jien dungu wati de ban suriyan Allah taala la bikle bina ka ban ay dobo ni shila ay dobo e shila ay ni masuriyan kabula ay masuray kaburula ori kama tuma dola ni haramadi sigira kam miri hali yele be geleayma wallahi fem bawulum labi kato kam mirala ma foy be yele de ngay ga yele be dogoya ma foy te yele de ngay ga yele be dogoya fem bawulum la abbe jatige yoroy don ngelaw kuti afem folo folo jumay sakaratul maut sa sikra mama nga yele ka lawasa ka sorika sa sikra make folo abna nogoya wa be geleawa po kamira la bay do tabe geleaw do tabe nogoya miri tala etabna ke chogodi sirayen ko ba aduma ke folo wa be nake o examen bay mime kambe makono ngodo be bodine la o wati de la shitana fana a chesirlendu o wati ni la kaseka haramade lafli ويثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وواتر الله تعالى ما دو سباتي ما من سباتي رجينا ده أفلانا يجمعي إنغالي ممتاكيلا كبر كنو examen do nebina jabi wa walma medese ni desera hereta ko ngania be jabi abbe ko fela here afoyti siga mirola ni tora kam mirini na hal na ya soro shede bi daiba boyda hal na bi da be kuna yaida Allahu akbar ni borola ni tara jo alkiyama keneka gabe bina dinu mamolo la wabe kini molo la di ambe kanga hamini no anta bina da jumena o hamin kanga to ikasara ika joro ni borola mizanu blairo ka gilia nta bina jigiwa abe yelewa abe giliawa ate giliawa miriko joroko ni klarola siratutige bin nebna sega siratutige wa ne reflega bara mun ke jien kono esge ni minen de siratutige lila wal manga barakata ka do sigi kamirola idu mena temaka wa minkum illa wariduha bebe tema sanfew be chiro meteme bebe teme kitu jena ala be kan ni fon fe fa bebe ke ngamiro labany o fana mena ke chogodi munu meteme malawa munu teteme wal manebo juma hulude chela Allah bani jumai nebna do aljanna kono wal man te do ni sigi kamiro fana la iki yere ka barakata la kabini be jena Allah taala yan dan kumin kama ni mawo ma ya don wallahi jiga nyumai be ala kumbe nay abe ma do yu kasa bana la ma to jorolente wallahi kadaka wi bara munke o ba don ala binu sarala wa bara intiga fui ngamamu ya kanyana ma bekala ko babulu flan la kuma do la magoti alala halno banala be sran muna be sran kadaka bado na tarata mai otuman kan to jena kallabenke angan to jena iba fe kaburu ka chugo muna labenke ka beno degree iba fe kallam fi asro allah ratumi baraka jena ko lam fi labe wala allah taala yanda batori kama alama sangolo dagan sama dugulo dagan sang amma fem me sangolo ni duma ko ni nyoncha alama dagan sang ala ya bedandi wala salahu taala ka batu angan janto ayra kuna ame allah taala deli ala kan de mandan kum barali la naam law aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin law aradna
ala dia an nattakhidha lahwa ka sugulali fendom mine nayi ni ala dia ka la sugulali fendom mine ka kulenge fendom mine lattakhaznahu ni ala taala tumo kulenge fen mine min ladunna kaboni ala yere yoro amma se ni ga amina kabo aw yere yoro ne ba fe ka kulenge fen mine no be kulenge mo bon yere de yoro otuma kulenge fen jumai donngala dogo ko muso ko ga daga muso illa sugulali fendi abe mala sugula kuma dola kabo hali yere ka barama wa kona tuini ala dia kala sugulali femmine meto ka kulonga ke ni munyi kuntume muso do labben yere yoro sangolo sanfe munti awi donngala dogo ko din fana be mala sugula kona tuini ala taala dia ka din mine ko kayere tai amasi aw adama de makoy ni ala tume den do glanyere sagula no be kulonga fana ke nga mattakhadha sahibatan wala walada denti ala bulu muso tabulu ala magote ni shila nimbe na shiliya barawi nga ala ko na tunyin dia ka fo me kulenge femine na ka kulenge kontu mo kulenge femine sanferi sanfe mo glan sanfe na be kulenge ke akara muso wal makara de in kunna fa'ili na asro ni ala tunya ke bagay o koro ka te kedi ni ala mo ke wate na ke ngani manya kontu make ne tumbe je aw ko me musoro glan sanfe wal mamide no glan sanfe munani kuma infana fora kadaka yahudiyo ko isa ala din ala ko ni dintigiya di kumene yoro ni mago tunte se aw din aw mamu medde no glan sanfe ko kanyere tay uklara ka ira ka foko amba maryama ya ala furumusoyi subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira we ka mun fa ka sanu ka bwa ala ka sanu ka bwa ma na ya soro ka foko muso ko ala mago kun jora muso la amago kun te sisi amba maryama ma apme muso ro fana glan sanfe muna tume kulongeke ngala mani shike muna be dinya wule alala muna na tuini ala diam tume doglan sanfe no lube kulongeke ngala ka sanu ka bo dintiyama ka sanu ka bo muso tiyama na بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون بل أكوتتي أتين شوينا نقذفه بالحق ni alauta nakzifu bil haqqi ala al batil ni ala be chenke ka galon kirun kasfudi ka kirun ka bon ni ala be chenke ka galon bon ni ya ke ka galon bon fayadmaghuhu no kera be galon kunsogo ka faga fa idha huwa zahiqa ibe balika ye galon tunna ka boy nini Allahu taala ye tiɲɛ wuli galon nɔfɛ don don a b'a faga ka bɔ yen tiɲɛ bɛ tunu galon bɛ tunu tiɲɛ de bɛ sabati wa tiɲɛ in jumɛn ye yan dɔnnikɛlaw ko k'o ye silamɛya de ye tiɲɛ in jumɛn ye yan o ye tawhidu ye wa galon in jumɛn ye yan o ye kafiriya galon in jumɛn ye yan o ye mushrikuya ye ni Allahu taala ko k'a bɛ tiɲɛ kɛ ka galon bon a b'a kɛ ka bon a b'a fa de n'a y'a fa galon bɛ bɔ yen tiɲɛ de bɛ sinsin an yɛrɛ ko an ka bamanankan na ko ni galon in kalo san 1000 kɛ boli la ni tiɲɛ wulila tile kelen a bɛ kun a la a bɛ tɛmɛ a la o y'an yɛrɛ ka bamanankan ye o tuma galon mana masiri cogo o cogo tiɲɛ bɔbaliya don tiɲɛtigiw fana bɛ tiɲɛ minɛ ni tiɲɛ bɔra galon n'a ka masiri galon n'a ka kɔrɔta a bɛ bin a bɛ bɔ yen wa ni diinɛ in bɛ kɔrɔta ad-diinu ya'lu wa la yu'la alayhi diinɛ in bɛ kɔrɔta diinɛ foyi tɛ kɔrɔta a sanfɛ silamɛw bɛ kɔrɔta foyi tɛ kɔrɔta silamɛw sanfɛ
ala kelemangantiya in be kɛ dugukolo in kɔ kan mushrikiya be touché ka bɔ yen diinɛ in be kɔrɔta dɛ ka da ka tiɲɛ diinɛ don walakumul wayl wa bɔnɛ be aw ye mimma tasifun ka bɔ fɛn na a be ka ala mankutu fɛn mun na minnu be ka denya fɔ ala ma bɔnɛ be aw ye ala ka sanu ka bɔ denya ma nka alikiyama don bɔnɛ be aw ye nin kumakan sababu la minnu be ka musoya danbe ka taa ala ma bɔnɛ be aw ye ala ka sanu ka bɔ muso minɛ ma alikiyama don ala b'aw ɲangata nin sababu la walakumul wayl bɔnɛ be aw ye mimma tasifun aw be ka ala mankutu ni fɛn mun ye bɔnɛ be aw ye a be ka silamɛya mankutu ni fɛn mun ye bɔnɛ be aw ye a be ka diinɛ in mankutu ni fɛn mun ye maa si se ka diinɛ in lanɔgɔ maa si se ka nkalon ta k'a da ala la ko nkalon nɔrɔlen ka to ala la k'a tɛ jɛya ka bɔ a la maa si se ka nkalon ta k'a da kira la fo dɔ k'i ka nkalon jɔ i la bi kɛlɛ mun bɛ diɲɛ kɔnɔ silamɛya kɛlɛ don kɛlɛ mun bɛ diɲɛ kɔnɔ ala kɛlɛ don kɛlɛ mun bɛ diɲɛ kɔnɔ kira kɛlɛ don sallallahu alayhi wa sallam a y'a lajɛ fɛn b'a la ka kɛ faransi tile fila in na nin tɛ bali ne la o maaw kɔnna nin kafiri petinin ye n'o ye Macron ye ale de ye kafiri fɔlɔ ye dugukolo sanfɛ yan ale de ye maa fɔlɔ min y'a kɔgɔ disi da silamɛya la wa firawuna y'a kɔgɔ disi da ala la ala y'a kari kafirikɛ ba minnu tɛmɛna u t'a fɛ ka diinɛ tɔgɔ mɛn u t'a fɛ ka alako tɔgɔ mɛn u t'a fɛ ka kira tɔgɔ mɛn ala y'u bɛɛ halaki abu lahabi bɛ min o ka kafiriya kun kɔgɔlen don ka tɛmɛ nin kan abu jahali bɛ min o ka kafiriya n'o ka yaada kun kɔgɔlen don ka tɛmɛ nin kan bi de ale b'a fɔ k'a bɛ kira tɔgɔ tiɲɛ ale bɔra min a cunna ka bɔ sanfɛ de wa yala adamaden wɛrɛ de don mun ni maa tɔw tɛ kelen ye wa nin tɛ foyi tiɲɛ silamɛya ye n'a ma dɔ fara silamɛya kɔrɔta k'a tɛ foyi nagasi ka bɔ a la tuma o tuma ni silamɛya kɛlɛ o kɛlɛli de bɛ silamɛya kɔrɔta wa silamɛya kɛlɛli bi a ma daminɛ bi munzu fajiri islam kabini silamɛya kunu maaw bɛ silamɛya nɔfɛ ka se k'a latunu nka ala b'a bɔ maaw bɛ silamɛya nɔfɛ k'a kɛlɛ a kɛlɛbagaw ala b'o olu halaki maaw bɛ kira nɔfɛ k'a faa nka ala b'a labila ale tɛ kafiri fɔlɔ dugukolo kɔ kan dɛ a k'a yɛrɛ lafiya nin kɛlɛli in bɛ dɔ fara an ka diinɛ de kan wa nin tɛ foyi nagasi ka bɔ silamɛya la wallahi ni diɲɛ bɛɛ jɛlen ka silamɛya kɛlɛ n badenw aw kan ka dɔn ko tiɲɛ diinɛ don diinɛ si tɛ dugumakolo sanfɛ ni yahudiya ninnu m'u sago sɔrɔ diinɛ mun na u y'a bɛɛ ɲagami ka yahudiyaya ɲagami ka kerecɛnya ɲagami k'u yɛrɛ ni dɔngɔ don a kɔnɔ ala ta minnu b'a la k'o bila ka k'u yɛrɛ ka fɛn bilalen ye k'u yɛrɛ ka sariyaw bila a kɔnɔ u y'o ɲɔgɔnna de laɲini ni alikuranɛ ye ala ko n tɛ sɔn inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun ne ala de ye kuranɛ jigin maa tanga kabini a jigin don fo ka taa diɲɛ wuli kuranɛ tangani bɛ ala de bolo hali n'i y'a bi yɛlɛma k'a kɛ ba ye denmisɛnnin fitinin dɔ bɛ i ɲɔgɔnna filan dɔ a b'a f'i ye k'a ma ɲa ala de y'a layiru ta o layiru in ala de b'a la k'o t'i mɛn wa o layiru in o de bɛ k'a to ala bɛ ka silamɛya kɔrɔta maa tɛ se a la silamɛya n'a tun bɛ silamɛw bolo ɲankuma sɔrɔ silamɛya tɛ yen nka silamɛya tangani bɛ ala de bolo ka da ka silamɛw lafora an sirannen don an kɛra jitɔw ye an tɛ se ka kuma a ye diɲɛ lajɛ bi jamana kelen mun ɲɛmaa sera k'i jɔ ka nin ko in langari a silamɛ jamana la Erdogan ala ka barika don a si la Saudiya ɲɛmaaw taara min ni diinɛ ko wulila maaw bɛ ɲɛ jɔ olu de la munna olu ma se ka kuma nin na ni touché kɛra kira la touché kɛra an bɛɛ de la maa o maa bɛ k'i bɛ kira kanu wele maa o maa bɛ k'i bɛ kira fɛ ni maa ye kira neni a yira la ko kira bi dusukun kɔrɔ ka tɛmɛ i yɛrɛ kan a yira la ko kira ka bon ni nin
inni me se ka faga a nɔfɛ Saudiya wulila ka mun fɔ Saudiya ɲɛmaaw sigilen don k'a lamɛn fo n'a kɛra dɔnnikɛla kelen-kelen minnu b'a kɔnɔ nin ko in kan ka kɛ ɲɛmaa jaabi de ye o Macron ye nin fɔ silamɛ ɲɛmaa minnu bɛ silamɛ dugu minnu bɛ yen munna olu président fana se ka bɔ télé la k'a langari munna Erdogan kelen dɔrɔn de y'i jɔ ale kelen de y'i jɔ silamɛya Saudiya b'a kunnama de bolo a bilama tɛ ne b'o fɔ o tɛ ne da jeni a b'a kunnama de bolo a bilama tɛ a kunnama ka fisa n'a bilama ye maa minnu ni kafiru bɛ baara la u bɛ kafiru niyɔrɔla jisigi ka Ala kɛlɛ silamɛ jamana si man ka sigi nin kan hali Mali man ka sigi nin kan a ye Sudan lajɛ n ko Sudan ye nin ko in ye tuma min a wulila ka taa France ka ambassadeur jini kulonkɛ tɛ kɛ olu ka ciden na n'anw ka jamana ɲɛmaaw de wulila ka taa a kɛwale dɔ kɛra waati tɛmɛlen Charles Hebdo ka ko la n'an ka jamana ɲɛmaa de wulila ka t'i jɔ ka taa janaza kɛnɛ kan o jamana ɲɛmaa kelen bɛ balolen o a ma kuma bi o anw ni t'an disi gosi ni alisilamɛya ye wa munna ni an ka ciden dɔgɔyara n'an ka silamɛya ye tiɲɛ ye an tɛ wuli k'a kɛlɛ kɛ an siranna saya de ɲɛ wa an ye nin fɔ an bɛ sa an ma nin fɔ an bɛ taa lahara ta'addadat al-asbab wal mawt wahid saya sababuyaw de bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ nka saya ye kelen de ye kira ye nin de fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko diɲɛ kanu de donna alisilamɛw dusukun na a kanu kɛra sababuya o tɛ se ka tiɲɛ fɔ an ka ca nka an ba dila an ba kangalama de don alisilamɛ ye diɲɛ kɔnɔ bi maa miliyari kelen ani kɛmɛ miliyɔn maa miliyari kelen ni miliyɔn 600 ni dɔɔnin hali an tɛ miliyari 2 bɔ nka n'an ka kɔ bɛɛ kafiru bɛ siran an ɲɛ mɛ munna an tɛ wuli ka kira défend a ye sahabaw lajɛ kɛ k'u nin di kira ka kisi dɔw y'u fa faga kira ka kisi e ko ye kira kanunba ye kira b'a la ka neni kira dɛsɛ bɛ k'a kɛ ka cɛjuguya i sigilen bɛ i tɛ fɛn fɔ o la ko n'i ye fɛn fɔ u bɛ hɛrɛ mun d'i ma o bɛ jɔ ko n'i ye fɛn fɔ u b'i fa e sara o la i ma sa o la e tɛ taa lahara wa i bɛ taa diɲɛ jamana si tɛ yen a ɲɛmaaw la ko wulila ka ni langari n ye mun kelen o ye Erdogan nin ye ko liberté d'expression hurriyatu ta'bir France ko n ka liberté bɛ n bolo n bɛ se ka hakilina fɔ mɔgɔ min ka liberté bɛ kɛ sababu ye ka taa dangari maa wɛrɛ ka sariya n'a ka liberté la o ye liberté sugu jumɛn ye maa mun ye karamɔgɔ mun taara kira dɛsɛ alayhi salatu wassalam n'a y'a dɛsɛ kilasi min kɔnɔ kalanden dɔ de bɔra ka taa fa ni e b'i sago la k'anw ka ciden dɛsɛ cogo la mun y'i diya o tuma ne fana bɛ n sago la k'a e fa o de kɛra mun kɛ Macron kafiri o de wulila k'a fɔ hali bi n bɛ k'a ka fɛn lamɛn a bɛ k'a n m'a dɔn ko in kɛra kunun de wa a kɛra don jumɛn nka a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko nin lutte in k'a bɛ continuer k'an bɛ kira dɛsɛ cogo la mun y'an diya alisilamɛw sigilen kulon bɛ nin na o tɛ kuma Macron ye Ala de ye aw bɛ dɛsɛ ka tiɲɛ fɔ a ye n ko jamana dɔw y'a daminɛ sisan Faransi ka fɛn minnu produire m'u bolo k'a bɛɛ labɔ an bɛ sigi an tɛ se ka kuma aw ye jɔn politikimɔgɔw kɔni tɛ o olu ye tubabu farafinw de ye olu si tɛ kuma nin na bɛɛ bɛ makun nin kan parce que l'islam modéré de ka di an bɛɛ ye mɔgɔ min ko ko n t'a dabila aw sigilen tulo b'o la k'aw suma
ate wuli k'aw défend k'aw ka ciden défend n'an tora tan wallahi min kal alala n'an tora nin cogo in na n'an ma kuma kira ka hakɛ b'an bɛɛ kan lahara don sallallahu alayhi wa sallam. M'be continue nte nin dabla wa m'be dessin in fana kɛ nga y'a dessin ka bila u ka monument ba yɛrɛ de kan. Fɔlɔ ta kɛra classe kɔnɔ a ko komi a kɛra classe kɔnɔ ni n'o de kɛra sababu ye k'aw silamɛw dusu bɔ a b'an ka karamɔgɔ dɔ faga a ko a ye makɔnɔ a taara kɛ dessin belebeleba de ye k'a nɔrɔ jamanaden bɛɛ ɲɛ b'a la. Alisilamɛw kira kanu bɛ min? O kuma kira ka kanu kɛra da de ya? A kanu kɛra da de ya? Ni hɛrɛ bɛ cɛ in ka ko la Ala k'a tobi. Macron ni hɛrɛ b'a ka ko la Ala k'a tobi. Ni hɛrɛ t'a ka ko la Ala k'a faga k'a halaki k'a ta cɛ ka barika ban ka kɔ ban ka kɔ halaki. Sarkozy ye ni ɲɔgɔnna kɛ o wa nin tɛ Faransi ka bila ko ye kabini kunu b'a la. Faransi tile kelen ma deli ka kɛ alisilamɛw fɛ a ɲɛmaw diɲɛ don o don u bɛ baga silamɛw de ma. diɲɛ don o don silamɛw de bɛ ka kɛlɛ tɔgɔ sugu bɛ daraw la ko terrorisiw don ko jihadisiw don k'u faga cogo la cogo min ni hadamadenya yɛrɛ tɛ sɔn a ma. tɔgɔ bɛɛ bɛ ka fɔ an ma an sigilen bɛ k'an kɛ b'a fɔ ko bobo an se k'an yɛrɛ défend ko bɛ ka taa cogo min na nin ye u bɛ ka taa se kira ma cogo min na kira ka bon ni e ye a ka bon ni e ye. n'u bɛ se kira ma waati min na o y'a sɔrɔ u sera anw de ma. nka nin tɛ kira to kɔ wa rafa'na laka dhikrak n'a y'a sɔrɔ a kun de ye ko ka silamɛya jigin n'a kun de ye ko ka kira tɔgɔ tiɲɛ kɛla aw tɛ se. aw ye bi kafiri misɛnninw de ye o kunun kafiri misɛn belebelew tɛmɛna olu y'u kɔgɔ disi da la olu dɛsɛra. aw bi kafiri misɛnninw tile bɛɛ n'a bi kafiri misɛnninw don tile bɛɛ n'a kafiri misɛnninw don ninnu tɛ se. wa n bɛ mun fɔ aw ye nin ko min filɛ nin bɛna kɛ sababuya ye dɔ bɛ silamɛya ɲɛɲini ka kira ɲɛɲini jɔn don a bɛ taa ɲɛɲini k'a dɔn a bɛ limaniya. maa tɛ ala kɛlɛ dɛ wa alisilamɛw n'an bɛɛ y'an sigi ala bɛ nin kɛlɛ kɛ. a y'a to ala k'a ye an dusukun na sa k'an y'a ka ciden kanu yanni ala k'a ta kɛ. Abrahata wulila k'a bɛ taa alikaba ci kira mɔkɛ de ko a ma Abdulmutalib a ko i ye n ka bagan minnu minɛ i ye n ka ɲaamɛ minnu minɛ u di yan. Abrahata ko a ko e ka ko ye kabako ye dɛ n nalen don n bɛna ka batukɛyɔrɔ ci e bɛ k'i ka ɲaamɛ de jɔrɔ. a ko a ma ko ne ka ɲaamɛ ye n ta ye nin so in tigi b'a la o b'a ka so tan ko taa ne ta tɛ so in ye. Abdulmutalib taara jɔ alikaba kɛrɛfɛ a ko ala n'i sɔnna alikaba in ka ci bi i yɛrɛ k'a lajɛ dɛ. a ko ne ka ɲaamɛ de ye n ta ye n b'o kɔlɔsi nka so in ne ta tɛ tigi de b'a la wa tigi b'a kɔlɔsi wa silamɛya diinɛ in ala ta don ala b'a kɔlɔsi maa si t'a tiɲɛ. ni juguya tun bɛ se kira la sa kira tɔgɔ tun tɛ diɲɛ labɔ. ni juguya tun bɛ se kira la kira tɔgɔ tɛ fɔ alayhi salatu wassalam. alisilamɛw bɛ min? an ka limaniyaw taara min? an ka kira kanu taara min? o tumana gogoro kɛlen don an da de la k'an tɛ kuma wa? Faransi de y'anw dan. Faransi bɛ se ka mun kɛ? Macron bɛ se ka mun kɛ? olu de ta ye balo ye wa? olu de ta ye garijɛgɛ ye wa? n'anw de bɛ k'olu ka jamanaw balo. ni silamɛw kɛra kelen ka jɔyɔrɔ sugu dɔ la bi fantanya b'u bɛɛ halaki yen nɔ. olu de bɛ n'anw ka sanu bɔ ka taa balo a la kutu ka baarakɛlaw sara a la. a y'a to an ka jɔ an jɔyɔrɔ la ba in. a y'a to an ka kira défend ba in. ka sɔhabaw to balole kira bɛ balole u donna kira ni saya cɛ. Abubakar radiyallahu anhu a bɛ don kuluwo kɔnɔ waati min na
ako kama to ne folo ka dun ni toro ma femba ko na be sene de makane fa folo ka ko yin mawbi kulanga ka ngadina la kan mate bo kan nangari jamana nyamate bo besmalendo Afrique islamé jamana ubi a président shima bo ka fo ko nin tebbe ante so kulanga ka ngadina la ordoga nala ka barka do ashila Saudi be gata chugo mun ay do ga Saudi ay de ay do ga wallahi ata ya rabulu tuguni ata ya rabulu to mashi se ga islamia to goche ni fitini ni ma take abesa waka wati ya to manjan tuguni insha Allah ta'ala billahi ami shubien boama abe shubien do duawu an woni se an se munyi nan se ka nya shama ka koni faga ay an se duawu de anga sujuru kono billahi ala se ka bane tala ngate bay tala ne ka ala deli ala se ka bane ka duawu jabili makadanga nga jurumin kan nga doban cela nay ala wole nin cein kama ala ba mine bado alislamu torolinu alislamu nyamatalinu kadawati sili kami bitabla wa assalamu alaikum warahmatullah الحمد لله رب العالمين وصلوات ربي وسلامه على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الجزاء أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمي الله تعالى تنوك على بركة صلي أني كسي أني النعمة أني بركة كنينا لا فكاك كراك صلى الله عليه وسلم أنا كسودنغو وأنا كصحابة سنمو أني مغو توران نونا فوق تسيال كما جودو ما على كان سورة كرام بنتوني موجلا لمني على كجيدي أنجرمو على كيافال لبنكونيما على كدي أما على كان كهوريان كبوتاسما كنا دونيما على كبنسيمان دما كتا أني فوتا أني غني أسريتا بلا جنينا ala kan kuma kallaban la ilaha illallah ala kan no yambe dumu amijiya into munun tara ala ka yafoma ku kaburu noro amita dumu na ala ku kan aduna kunandi ala ka kurane kama noroi ala ka kama barkai ala ka kama kandai ala ka kama jurmu yafai ya rabbal alamin ala taala be yafa jama kulumunu ma ya rabbal alamin ala kan jama kulin soro acela ala be hina jama kulumununa ya rabbal alamin ala kan jama kulin soro acela ala be aljanna layruta jama kulumunu ya rabbal alamin ala kan jama kulin soro acela
kofe kene ambi Allah ta'ala deli ala ka kene yaw sabati bela jenin ami sura min kono suratul anbiya nabi nyuman ko fasuran ay ayayin damine kasi aya wolum lama ode bena kan wuli yoro bi kanyini Allah subhanahu wa ta'ala fe akam ben sema keta ani fota ani duskuna siri bela jinina alaka bara nunun ke alaka mabarai alaka saraka aljina ya rabbal alamin na'am wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilayhim fas'alu ahla adh-dhikri in kuntum la ta'lamun وما أرسلنا قبلك إلا رجالا ألو تعالى كلمة تشيدون تشيكا كونكراني فاكا تشيدين نونم بك تشي ني علامة تشيدين تشيكا كون إكرام محمد عليه الصلاة والسلام نا إكرا تغمت موت ما يسولي تشيكا صلى الله عليه وسلم كرا كيساني نما باما أكو بخيلو دي ماي ما من بالا لكرا تغبي فوا كرفات سولاغا وكرا كوكوالا كدنغ بماكام ما من بينو نكرا تغفا